Balimaw an kuma très urgent. Balimaw aywa an bɔra ka jatigɛ wale mɔgɔ Bina Jaraka mɔgɔ bɔra ka kumakan dɔ fɔ bi vendredi 20 février 2026 aywa ko u bɛ yɔrɔ min na ko bi ko jatigɛ wale Bina Jaraka mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ko bi k'u ko k'u mɔgɔ bɛ Asimi Goita kunkolo de la u b'o ko kumaw de fɔ en même temps k'u ye min don dɛ ne m'a f'i ɲɛna ne y'a fɔ n ko bɛ Bamakɔ kɔnɔ n ko tɛ dɔwɛrɛ la u bɛ baarajugu ni fɛnw de la ko men da ye men tigila de men'u yɛrɛ kumakan kala an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw men da ye men tigila de u yɛrɛ kumakan ye min b'a kala aw ni an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ voilà aw ni an ka jɛ an ka najɛ ɲɔgɔn fɛ ube wallahi abe shuye nyen kale alala asim mo negene wallahi ame pale mena asim me mena ni juri amene juri kala amne ka siriya la time mission no wara minimum doneno pomo koni bursu ko na chaka tani bateli abe yala kane jendungudu kala madam na fala ala tati musalaka qur'an mi sigide kala nyen sulemani kafira ga kala di ya fam jama kule fla drone nyen kale alala jama kule fla di Kurane ka problem me nyana bo kurane be sigi mali ko nante mashi musala ka kala me kedani ma dafe uba ma se nyana ma kantike abala jere kuma ga imesam ndu chien folo bobo ba fola ngo chaba ba miri mama na kanyi siri president koro Bashar Ashar Bulla ka taka mogo shi kuma sigi na ko siri president be boli ka fanga bla mogo be kuma minimiser nte kuma minimiser taide ko ni mu ye baladin da ka me balabada angen me mu ngani fo Asimi Goita ne ya amba fo toujours mo blaka bok kasola ka bengeni malion nyonche wallahi be tulo gele amina billahi amana tu ikoro domina ite ba chella de ni jatike wale mo keleme ka min do Mali fan bedi bi aywa u ye attaque munu fara ke jene yan fan fe a kuma tse ka ban fola u ye tienu do an kwa ka bu aklima awa u ko kunu ye Asimi Goita soro ku bi kunkolo tike ka bala u du ma ke fara nu yi soro nu yi soro bi kunkolo tike ka bala de maka tiende fina ima siri president bulale fanga bla amas banga ma kuma chema ndo ala ni ku yan fe nyininga akacha san sabai ko siri president siri mun debenebe irisu bolo ko president bi se ka boli ka dugu bla ka to jatike wale mogo kana fanga ta mashi kunte dala hali mori boge bali kunya fa nguma ngalundu ngati se ka ke rien n'est impossible dans ce monde nete ala deli Asimi Goita ko Bina Jaraka mogo ki kungulo tiko tene kala deli ne ken ba la deli ga genga bo fanga la mec il le bu fana choko dola tiana o tene kala ngini mais ne ken be kokele ngando j'en suis sûr et certain d'une chose kala me kata niveau mina Asimi Goita tseka kala ngani ye kala tien ka ban wallahi billahi tseka kala ngani bli na be mogo mukuna ko Asimi be kala ngani nin korana cha tseka kala ngani est-ce que Malion ba kalama bi ko ni mogo nunu be ka force de soro ala ka dongo do dugu ja nunu be ka force soro nunu keleme ka Bamako fale ten awa be min don nasane ube na ube ka min de dongoro la sa est-ce que abo kalama chere bona ya befo ugo kube ka min de dongoro la sisa kube ka min de dongoro be la sanno ambe oro na kobi ube min do la sanno ube ka minu de placer yoro la ni maluya ide kelemi ube ka technique do de ke Mali armée la Mali on mo de famia nous me ka technique mu ke Mali armée la uban black kele la kele te ba ni armée mena avec kele armée be démoraliser be décourager bon ni kele mena sina jamana don te songa don sorasiya la jamana don be commencer ka yera ngini chamante songa don c'est pour cela bana kumbe kafsani bana furakaye ani ben de cerveau nunu anya fo wakati dola ngwa Asimi Goita ka VDP ni fon créer Mali kono aka mogo armal population armée ayere ka marfa tanga nunu kala mason Asimi mason hashiriya bulu nyangu ya bulu bisengon ya bulu mais Asimi Goita igeni na Asimi gena mogo mganga ke president o iya da agalide yaro ntene chien folo be kuma infolo ngena tubabu be fere ka Asimi Goita genga boy karani iya da agaliye fangala anga janga nyoro fara la chifolo. Fin 2024. Dans la région désertique du Sahel, le GSIM, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, une filiale d'Al-Qaïda, a considérablement gagné en influence.
Le 14 novembre, ils s'emparent de la ville de Kati et capturent l'homme fort du Mali, le colonel Assimi Goïta, qui était au pouvoir depuis un coup d'État en 2020. Les djihadistes sont alors à 15 km de Bamako. Bon, tubabu ye ni scénario glan maintenant. Ou ya hypothèse ou glan maintenant. Malien dɔw bɛ se k'a fɔ k'olu ta kalama mais malien tilancɛ bɛɛ b'a kalama. Tubabu ye ni scénario glan de ka ban ka tila baara la pewu ka sɔrɔ ka i cun an kana a fɛngɛ. C'est à dire que hypothèse de don ka glan ka yira k'a fɔ u ni u ŋaninge u bɛ fɛ ka nin de kɛ. I ma u y'a fɛn bɛɛ kɛ. U ye nin wagati u bɛ nin video ni fɛn ninnu dilan wagati min na u bɛ nin hypothèse dilan wagati na u ka sɔrɔ hali Bina Jara ka mɔgɔ ma hali sitar ni jeni daminɛ. Bon, u ye fɛn fɛn fɔ ko bɛ kɛ Mali kɔnɔ Faransi ye fɛn fɛn fɔ ko bɛ kɛ Mali kɔnɔ o bɛɛ de bɛ ka na un na un. Ala u ye kuma kelen fɔ Ala kɔnɔ kɛ u ko ko Assimi Goïta bɛ fanga bila ko Iyada Agali de bɛ fanga ta ne tɛ se k'u Tunkara tɛ fɛ o ka kɛ u tɛ ne se k'u Tunkara ka laɲini ye parce que n'o kɛra don o don o man ɲi an si ma Assimi Goïta kunkolo man di ne se k'u Tunkara fiyewu mais ne tɛ Ala fana deli Bina Jara ka mɔgɔw ka fanga ta n'o kɛra u ye maloya de an ka jamana ma solution jumɛn bɛ ka Mali jɔ bi ne ye solution fɔ toujours Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ janfa de kɔnɔ Mali mɔgɔ bɛ président na président bɛ na ko maliyɛnw an ka yafa ɲɔgɔn ma maliyɛnw an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali sauver président bɛ se k'o kɛ o président de bɛ se ka gagner guerre la o président de bɛ se ka Mali jɔ o président de bɛ se ka maliyɛndenw fara ɲɔgɔn kan mais président bɛ na ka sungurubaw entretenir ka maliyɛndenw kunkari ɲɔgɔn na ka somɔgɔw ta k'u classer k'i ta kɛ suɲɛni ye k'i ta kɛ namara ye président bɛ n'i sigi k'o baara kɛ o président tɛ se ka u tɛ se ka Mali jɔ u tɛ se ka maliyɛndenw ka hakɛ d'u ma o kɛnta bɛ kɛ maliyɛndenw ka kɛlɛ maliyɛndenw ka bere ta ɲɔgɔn contre la u b'ale arranger parce que o la an bɛ ɲinɛ ale kɔ ale bɛ suɲɛni kɛ a bɛ dɔ d'a ka sungurubaw ma a bɛ dɔ d'a somɔgɔw ma a yɛrɛ b'i diya somɔgɔw b'i diya a ka sunguru b'i diya bɛɛ bɛ ɲinɛ ale kɔ an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ i m'a ye ne Sékou Tunkara ma sɔn ka don a jeu kɔnɔna na depuis daminɛ ne ye ni sɔrɔdasi ninnu ye u bɛ ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na u bɛ ka yɛrɛwolo mɔgɔ bila ɲɔgɔn na u bɛ ka M5 mɔgɔ bila ɲɔgɔn na ne kumana bɛɛ fɛ n ka attention n ka kɔlɔsi cɛkɔrɔba sijɛ dɔw binna a piège kɔnɔ j'ai été tellement déçu mais dans la vie fili erreur dɔ bɛ n'i y'a kɛ ça te sert de leçon j'espère que mɔgɔ caman ka erreur ya ils ont beaucoup appris à travers leur erreur. Bon, tant que malien don mi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni kɛlɛ t'i ban parce que jamana mago bɛ renseignement na bi an bɛ yɔrɔ na ko bi jamana n'an ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jɛgu kɛlɛ cogo bɛɛ ni jamanadenw yɛrɛ ma ko gwara ɲɔgɔn dɔw bɛ taa fara nin jugu ninnu de kan c'est à dire que ni bɛnbaliya donna an yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ dɔw de fana dusu tiɲɛ kojugu olu bɛ taa fara nin tiɲɛnikɛla ninnu kan ka jamana tɔ tiɲɛ ka taa fɛ Ala k'an kisi o ma o de bɛ ka kɛ bi ne kɛlen bɛ mun kɛ ni fɔ n bɛ segin a kan wallahi ne Assimi ma ka stratégie changer a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ wallahi a bɛ bali mun na k'a bɔ Bamakɔ quartier dɔ la ka taa Bamakɔ quartier wɛrɛ la u tɛ ɲɛ sɔrɔ Mali ko la bilen c'est pour ça an b'a fɔ toujours Assimi ka ji ka bitɔn na a ka sabali a tɛ se ne bɛ Assimi place la bi a ka taga Assimi Goïta ni aw bɛ fɛ Mali ka sauver bi Assimi Goïta ka taa ka démission randi ka yafa deli maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a tɛ se wallahi na Assimi ma libéré a ka fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔden a tɛ se aw bɛ ɲinɛ karama quoi ko mɔgɔw de taara sa misiri kɔnɔ i m'a ye aw de la ka tero ye ka bɔ ka IBK menacer yan aw ye ka Amadu Tumani Ture menacer yan Assimi de ye président ye président min ni marifatigiw yɛrɛ b'i sigi k'a la gosi k'u daji to a kun cɛmancɛ la o ma deli ka kɛ Mali président na lakarili mun dara Assimi kan a ma da IBK kan maloya ani la gosi mun dara Assimi Goïta kan wallahi a ma da Mali présidence kan sara la gosira sari hɔrɔnya la ale kan ka fanga in yɛrɛ bila ka yafa deli maliyɛnw fɛ ni hɔrɔn don dɛ bɔ hɔrɔn tɛ fana parce que naloma de don a b'i digi a kun fɛ a bolo ko de ye solution ye donc ni information de kun b'an bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u kɛ nin ye minnu don yɔrɔw la bɛɛ k'i kɔlɔsi u bɛ Bamakɔ kɔnɔ u bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛlaw la u tɛ yala la dɛ u bɛ ka minnu de don yɔrɔw la bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la o de kun don maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne Sékou Tunkara ka code promo don n'a ne ka code promo don ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye voilà 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ da aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati a jaa bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen a t'a sara Senwave yɛrɛ photo filɛ nin ye o de kun don a kan bɛ ca